Paix dans le cœur, bonsoir à tous, bienvenue à Spécial Faïda TV. Aujourd'hui, nous allons vous parler des secrets du crocodile. Voilà, l'animal appelé crocodile. Nous allons parler des secrets de ça avec Oustaz Kaïbara numéro 1. Voilà, le sud Kaïbara numéro 1. Voilà, ce sont des secrets de guérison et des secrets de Krabali pour pouvoir marier une fille, pour pouvoir marier femme ou garçon. Voilà, donc suivez jusqu'à la fin, après je vais vous la traduire en français. Bonne écoute à vous. Bama fam bɛɛ kɔni nafa ka bon, a kunkolo nafa ka bon, a bolo nafa ka bon, a dakɔnɔ ɲi nafa ka bon. Bama dakɔnɔ ɲi bama dakɔnɔ ɲi ni funu bɛ adamaden na k'a ye nɛ ta k'a bana ka bɔ a ye bama ɲi fitinin kɛ situru la a ka jɔsi a la a b'a sɔgɔ yɔrɔ bɛɛ ni ɲini min bɛ adamaden na k'a tɛ ka se ka kɛnɛya bama ɲi fitinin tigɛ turu la i ka a da kutɔnin dɔ kɛ ko sɔra kɔnɔ kabako bɛ bama la kosɛbɛ faamuyara wala a tɔgɔ ye di n ye muso dɔ ma minɛ a somɔgɔw ko k'a bɛ u b'a di yan mɛ u ye kalo dɔ di ko n'o tɛmɛna a furu tɛ bɔ taa bamagolo ɲini n yɛrɛ foyi ma tugu ka tɛmɛ bama kan bama tugulen don dɛ bama b'i da ji kan n'i y'a ye i b'a fɔ ko dugukolo dɔ de don mɛ ala ka kisi ka taa yɛlɛ kan wala ni i bɔra muso dɔ furuta kan o b'a d'i ma karisa an kɔni b'an den d'i ma mɛ kalo 3 ɲɔgɔn i b'a furu n'i m'a furu m'a di cɛ wɛrɛ ma n'o fɔra kalo 3 in na e ma ban mɛ i dɛsɛra a se de t'i ye a ka di e ye o kɛ e kɔnɔ taa bama golo ɲini n'i y'a golo sɔrɔ i bɛ kɔtɛ ɲini kɔtɛ kelen kɔtɛ i bɛ kɔtɛ ɲini i bɛ bama golo ɲini a tɔgɔ ye di i bɛ masa Sulemana ci a kan 1 2 2 1 i b'o cɛmancɛ bonya a faamuyara i b'o cɛmancɛ bonya a fɔ a tigi ko n bɛ ci la fɔlɔ voilà donc n'i y'o ɲini sisan i bɛ tɔgɔ ye di bamagolo in i bɛ masa Sulemana ci a kan ka a kɔnɔ bonya ka e ni muso 2 tɔgɔ don a la ka o ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka situlu bila a la ka sɔrɔ ka don kɔtɛ fara kɔnɔ ka jikɛɲɛ walima situlu kɛ k'a dan dɔrɔn an karamɔgɔ k'a da biri yɔrɔ dɔ la yɔrɔ i ja a bɛ se ka lasago yɔrɔ min na k'a da biri yen nɔ i k'a dan dɔrɔn dugukolo la ka to ten fo ka taa ɲɛna dɔ se a tɛ furu cɛ ma kana to kalanyɔrɔ la n terikɛ dɔ bɛ yen a bɔra muso dɔ fɛ o y'a kɛ tan de o y'a di ka tila k'u y'a minɛ ka di cɛ wɛrɛ ma wa sisan a ye baara de sɔrɔ sisan walahi ala k'an bɛ sababa ma. Dans cette faïda, en première position, Oustaz Kaïbara numéro 1 nous dit comme ça de chercher les dents du crocodile. Voilà, on fait une poudre avec la poudre des dents du crocodile, on met un peu de belle carité. Si vous avez une partie de votre corps qui est enflée, que vous sentez que ça peut se percer, qui est enflée, voilà, vous mélangez la poudre avec le beurre de karité là, et puis vous mettez sur la partie, ça va se percer et l'eau va sortir. En deuxième position, pour les mal des dents, voilà, pour ceux qui souffrent de caries, la poudre là, vous mettez un peu dans de l'huile, beurre de karité là, l'huile de karité, vous mettez dans la dent là, ça va soulager ça. Maintenant, nous allons arriver sur le yéré. Voilà, ça c'est pour marier une femme. Supposons que vous décidez de marier une fille, ses parents vous donnent un délai d'au moins 3 mois pour la marier. Et puis les 3 mois arrivent, par faute de moyens, vous n'arrivez pas à la marier. Ses parents s'énervent et disent bon, comme tu ne viens pas, nous on va aller marier notre fille à autre personne. Pourtant, vous voulez la marier. Mais pour le moment, c'est les moyens qui manquent. Voilà, si vous savez que vous allez vraiment marier cette dernière, il vous conseille de prendre la peau de crocodile. Voilà, la peau de crocodile, vous cherchez peau de crocodile. Et puis il y a un truc qu'on appelle côté. Voilà, ceux qui ont des parents un peu, qui ont des parents bambara, vous pouvez leur dire de chercher pour vous. Ils connaissent, on appelle côté. C'est ça, vous prenez. Voilà, maintenant vous prenez la peau de crocodile là,
Maintenant, vous dessinez la figure Solomon dessus. La figure Solomon, c'est 1, 1, 2, 2, 1. Vous mettez espace au milieu. Maintenant, dans l'espace que vous allez mettre au milieu, là, vous écrivez votre nom. Vous écrivez votre nom, il va mettre l'image, vous allez voir. Vous écrivez votre nom et le nom de la fille dans l'espace au milieu de Solomon, dans la figure Solomon. Vous mettez votre nom et puis maintenant, vous faites ça, ça doit se faire face. Les deux noms doivent se faire face dans la figure. Voilà, vous mettez du beurre de karité dessus. Vous mettez du beurre de karité dessus. Et puis vous prenez la peau là. Vous mettez maintenant dans côté. Voilà, dans la peau des côtés là. Vous fermez maintenant la fermeture. Vous allez fermer là. Vous fermez ça avec beurre de karité. Voilà, vous essuyez beurre de karité dessus. Vous partez renverser. Comme la main c'est fermé comme ça. Vous partez renverser d'un endroit. Voilà, vous partez renverser d'un endroit où vous savez que personne ne peut toucher. D'un coin où vous avez confiance. Vous partez mettre ça là-bas. Voilà. Je vous dis, cette dernière femme-là, vous allez la marier. Personne d'autre ne pourra la marier à part vous. Voilà. Donc, c'était cette faïda. Voilà, les secrets de crocodile, que ce soit les dents de crocodile, peau de crocodile, ce sont ces secrets que je voulais partager avec vous. Donc, merci d'avoir écouté. Continuez à partager et abonnez-vous, likez, commentez la vidéo. Voilà, vous aurez de prochaines faïdas très puissantes pour vous. Donc, c'est sûr. Bonne écoute à vous.